Bi tarata don in avril kalo tile 27 an nana Gawo. Dɔgɔkun tɛmɛnen an tun bɛ Tɔnbɔkutu. Nin dɔgɔkun in an ye Gawo sira tagamali daminɛ. Gawo de ye Mali kɔrɔnfɛla dugu bɛɛ la belebele ye. N'an ma ɲina, Gawo de ye Sɔngoyi kapitali ye. Sɔngoyi min Mali kafo kɔrɔba min tun fɛrɛ ka bon ni kafo bɛɛ ye. Ni Asikiyaw ka mara kɔnɔna la, a dɔnna Mali fan bɛɛ fɛ. Tɔnbɔkutu tun bɛ Sɔngoyi fɛ, Gawo y'a kapitali ye. An nana Gawo, an bɛɛ b'a dɔn gɛlɛyaw bɛ Gawo. Lakanabaliya bɛ yan, basigibaliya bɛ yan, gɛlɛya caman. O de la an nana ŋaniya yira, ka na yira Gawokaw la komi an y'a kɛ yɔrɔ wɛrɛ la cogoya min na. U kelen tɛ, wa u jigila ka na misɛnya u ka maliyɛnya la. An bɛɛ ka kan Mali ko in na, an hakili b'o la, an tɛ ɲinɛ o kɔ. An ye o de fɔ, an ye ɲɛma fɛn fɛn fo sɔgɔmada fɛ, ka daminɛ gouverneur la général Musa Tarawele, ka taa se armaw ka ɲɛma ma Ture, Sɔngoyiw ka ɲɛma ma Musa Soma, ka na se fulaw ka ɲɛma ma, ka taa se tamasɛkuw ma, arabuw ma. An ye communauté ninnu bɛɛ fo. O kɔfɛ, wulada fɛ, an y'a ɲini ka alimamuw fara ɲɔgɔn kan mosquée Kowɛti, n'o ye dugu misiriba ye. Mɔgɔw ka sali ka dugawu kɛ lakansara kɔfɛ, u ka dugawu kɛ jamana ye. U ka dugawu kɛ Sahel yɛrɛ bɛɛ ye, bawo basigibaliya ani hami a bɛ Sahel jamana bɛɛ kɔnɔ bi. U ka dugawu kɛ basigi, bɛn, jolibɔn ka jɔ, maaw ka don da kelen fɛ, u ka bɔ da kelen fɛ. An k'an ɲɛsin sini ɲɛsigi baara lakika ma, n'o ye denmisɛnw ladonni ye, denmisɛnw ka kalan, jamana ka jɔ, sɔrɔw ka yiriwa, maaw k'u dahirimɛw sɔrɔ. Dugawu ka kɔ kan, imamu caman nana, an b'u bɛɛ fɔ. O kɔfɛ an ye ŋaniya yira kɛ imamu ye, n'o ye ka ɲɔ ani sukaro k'o dɔ di u ma, ka dɔ bɔ u ka degun na.